ame sigi ka foli ndana kura aw yoro amunu sigile no ka shirifla jabaran sofle jamka sariya blondo an we laru de aw ma sebenen temere na ala sona ngami to nin kenen kelenka jamka yere sigi na kama nin kulu nu joro kama jamana yere nyana malila anya ngania ka seka sigi flanan kai ala ma wolin gelon ndo amulko Docteur Ali Kouma nale jankulu yere nyamaye président de l'association des transferts déclarant du mal à des termes ani aka secrétaire général monsieur Mamadi Salas Sankare secrétaire général de l'association des transferts et déclarant du Mali à l'ETM cassé monsieur Mamadou Brahima Damele secrétaire général du comité à l'ETM auprès du bureau des produits pétroliers Hakadia ka kuncheni monsieur Amadou Sidibé secrétaire administratif du comité à l'ETM auprès du bureau des produits pétroliers ni mawelele nani de bambulo horo bituni cassé ka anda do babu ina ka nyefo la soni atomu ndora minye petrol ko ye tajiko gelanga jamana kono we jora mun fala na ala sona amina anda do la soni inshallah an ye sigi bila yɔrɔ min na an ko min ye taji ko ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko taji maa fila bɛ an bolo kɔrɔ minnu ka baara yɔrɔ en tout cas baara yɔrɔ fana bɛlen don o ko ma ko in kɛra cogo min na a ye jɔyɔrɔ min fɔ a la ka se k'a da don o la ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la an ma ɲɛsin min ye monsieur Mamadou Barima Damele e min ye tɔnden ye n'o ye ADTM ye bureau de pétrolier la e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna bi kɔntarani jumɛn kɛ an ɲɛna aw ye jɔyɔrɔ jumɛn fa tayiko gɛlɛn in nga jamana kono min daminɛ na septembre 2025 la ja ka se waati jama aywa suntura yo ɲininkali kɛ a diyara an y'a bɛnna ma tajiko in jɔyɔrɔ la jamana in kɔnɔ komi anw yɛrɛ bɔra k'a f'i ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na an ye lahalaw f'i ye secrétaire général bɔra k'an ka lahala fɔ président fana ye mun fɔ déclarant yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye baara in kɔnɔ a bɛ komi baara in yɛrɛ bɛɛ ye déclarant de ye quoi taji ko in na anw ye cɛsiri mun k'a la ala de b'a dɔn nka an tɛ kuma développer ne ma foli se n tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ frontière ka na se fo Bamakɔ yɛrɛ yan parce que bureau pétrole de bɛ Bamakɔ yan bureau pétrole de jɔlen don ni taji ko yɛrɛ bɛɛ ye lahala ye bunahadamadenw y'a ye cɛsiri mun n'a taara ka bureau pétrole ye cɛsiri mun ta ka taji ko in ka baara k'a kɔnɔ a ma dogo maa si la surtout n'an ko a ma dogo maa si la déclarant yɛrɛ déclarant minnu bɛ pétrole la u ye jɔyɔrɔ mun fa taji ko in na ala de b'a dɔn quoi n bɛ profiter ka Mali déclarant bɛɛ fo nin yɔrɔ in na k'a daminɛ frontière la depuis frontière tɛ depuis marchandise yɛrɛ chargé yɔrɔ la état de chargement yɔrɔ la ka se déclarant de bɛ yen olu de bɛ marchandise chargé fɛnɛ dépôt la dépôt la an bɛ citerne minnu bɛ na an fɛ yan citerne minnu bɛ yan déclarant de fɛnɛ bɛ yen chargeur la u bɛ minɛn charger u bɛ produit bon mana ta ni chauffeur kɛ taara ni bon ye bon de chargement de bɛ d'a ma n'a taara ni bon ye a bɛ déclarant dɔ de ɲini a ka déclarant de bɛ yen bon bɛ d'o ma o bɛ formalité kun fɔlɔ remplir n'a ye formalité remplir yen nɔ o formalité remplir yen nɔ produit bɛ sɔrɔ ka charger ni carburant charger la a bɛ bɔ n'o document ne kana n'a ye fo frontière la wa a bɛna di déclarant yɔrɔ fɛnɛ de ma ye déclarant fɛnɛ b'a ta prise en charge fɛnɛ kɛ yen nɔ i y'a faamu ka terrain enlevé yen nɔ ni terrain enlevé la terrain bɛ bɔ Bamakɔ yan n'o ye bureau pétrolier bon nin bɛɛ déclarant ka acheminement de déclarant jɔyɔrɔ ka bon baara in kɔnɔ an jɔyɔrɔ bonyara baara in kɔnɔ kojugu an tɛ da an tɛ sunɔgɔ n bɛ profiter nin yɔrɔnin na hali selisu anw ye baara kɛ jusqu'à temps d'heure ni selisu selidennin tɛmɛnen an kɔrɔ pour que jamanaden bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ. D'accord monsieur Damele o yɔrɔ la an ma an sɔnni sigi yɔrɔ dɔ kan e filɛ ka nin fɛnw fɔ parce que an ka kɛnɛ ka commissariat kɛnɛ don kuma dɔ an tɛ maa ɲɛ lajɛ quoi an tɛ ɲɛ lajɛ maaw b'a fɛ ka min dɔ ko la parce que maaw b'a jigiya k'a fɔ an bɛna sariya bulon lajɛ u bɛna ɲininkali kɛ walasa an ka bɔ ko in kalama. Alors e da sera o min ma waati la an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw la min ye pétrolier chef de bureau ye le chef du bureau des produits pétroliers nin kɛnɛ kan colonel major Sera Male an ye gafe ye cogo min na en tout cas ko fɛn kɛra o ka baara kɛra 24 heures sur 24 c'est-à-dire que tile bɛɛ su bɛɛ semaine kɔnɔna na fɛn mana na waati k'a bɛ kɛ donc o yɔrɔ in kan anw ye dɔn ye u ka foli kɛ nin kɛnɛ kan o sira kan donc o fana kɛnɛ kelen in kan olu bɛ ka si ye cogo la est-ce que aw fana tun bɛ ka si ye o cogo la ka baara kɛ
n'i y'a mɛn olu n'anw tɛ olu tɛ o. cogo di. ni doyen taara ka t'i sigi a ka bureau kɔnɔ n'a ma déclarant ye n ko déclarant de bɛ dossier déposer. citerne de b'o déposer. anw de b'o déposer ni doyen taara i sigi a ka bureau kɔnɔ n'a ma déclarant ye est-ce que a bɛ baara kɛ. donc déclarant de bɛna papier di doyen sigilen ma. awɔ doyen sigilen ma. wari kasabi min bɛ ka bɛɛ kɛ aw fana jɔyɔrɔ bɛ a ko la kosɛbɛ. wari kasabi n'i y'a mɛn wari n ko déclarant de don n'i y'a mɛn wari kasabi déclarant de don nka nin yɔrɔ in na n tɛ bɔ n bɛ bureau pétrole bɛɛ fɔ k'a daminɛ a doyen la ka taa se a transfert ma a n'a feerekɛla fɛn fɛn b'an da la a n'a mobili ko la n bɛ foli sa a bɛɛ ma parce que an bɛɛ cɛsirilen don anw de ko jamana in a bɛ lafiya sɔrɔ cogo o cogo anw b'an cɛsiri ka baara in kɛ n'o ye carburant ko in ye bɛɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ nɔgɔya ye jumɛn ye a mana na hali n'a nana kɔnva bi anw bɔlen don ka taa baara kɛ anw bɛ baara la an tɔw bɛ baara la anw bɛ yan anw de ka si jɔ kɔnɔ baara bɛ ka kɛ a kun ye mun ye jamana bɛ se ka lafiya sɔrɔ anw ka cɛsiri ye jamana in dɛ anw bɛ jamana in fɛ bi an b'a fɛ sini. a diyara n ye monsieur Sidibé. Vous, en votre qualité de secrétaire administratif du comité à des thèmes auprès du bureau des produits pétroliers, i ka segali bɔra ka kuma ɲɛfɔ komi an b'a bisigiya k'a fɔ aw fila bɛ baara kɛ yɔrɔ in na. alors ko in daminɛ fɔ ka na se a nɔgɔyali ma waati la parce que a caman bɔra aran na sinon aran ko nɔgɔyara fɛnko la essence la gasoil kɔni hali sini an kɔni bɛ ka aran minɛ o yɛrɛ mobili bɛ ne bolo koyi. ne gasoil hali sini an bɛ ka aran minɛ jamana n'a cogo don diɲɛ yɛrɛ n'a cogo don. alors e ye gɛlɛya jumɛnw ye ko in kɔnɔ ni déclarant ye o jɔyɔrɔ in fa nisɔndiya jumɛn ye sɔrɔ a ko ɲɛnabɔlen. bon n bɛ foli lase aw ma ka foli lase n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma nisɔndiya min ye ne sɔrɔ a kɔnɔ ni bin kɛra i ka jamana kan e y'a jira k'e ye jamana kɔnɔden e bɛ jamana jɔ i kɔ la o ye nisɔndiyaba de ye parce que an déclarant y'a jira Mali tɛ bin anw ɲɛna an y'o jira baara in kɔnɔna la jamana se ka bin anw ɲɛna mun na n'i ye baara in jateminɛ n ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogoya min na baara in bɛ daminɛ depuis dépôt chargeur la o dépôt chargeur baara bɛ daminɛ cogo di ɲamara sɛbɛn dɔw fɛnɛ de bɛ yen o ye ŋaniyata sɛbɛn k'a jira k'a fɔ nin telle société a bɛna bɔ ni nin litre hakɛya ye nin jamana kɔnɔ par exemple misali la a bɛ ka bɔ ni nin litre hakɛya ye Côte d'Ivoire ka na donc o sɛbɛn fɔlɔ o de bɛ ta n'an b'a fɔ o ma intention o bɛɛ ye déclarant ka baara de donc o y'a minɛn yɛrɛ ma se an fɔlɔ mais a ŋaniya taara minɛn kan ka na n kan ka taa nin minɛn san nin dépôt la ka na donc o b'o o papier dilan fɔlɔ ko o bɛ ci dépôt chargeur ma donc camion bɛ se ni camion sera dépôt chargeur fana o b'a ka baara kɛ maintenant déclarant minnu fana b'o ye komi ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogoya min na olu fana b'u ka baara daminɛ fo k'a lase anw ma yan bon maintenant kana i ka ɲininkali kɔnɔna la nisɔndiya mun y'an sɔrɔ a kɔnɔna la n'a fɔra camion bɛ ka taa don condition min na an fana y'a jira parce que an y'a jira cogo di bɛnkan sɛbɛn dɔw fana de taara fo o yɔrɔnin pereperelatigɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw de taara gouvernement ani pétroliers ni ɲɔgɔn cɛ pétroliers groupement fila de groupement fila mulu ye nationaux ye ani mulu ye multinationaux ye donc bɛnkan de taara olu fɛ par les différents ministères ministère de l'industrie ministère des finances donc o protocole la o bɛnkan min taara mina n'a nana a kana tɛmɛ 24 heures kan parki kɔnɔ donc n'a tɛ tɛmɛ 24 heures kan parki kɔnɔ yarɔ kɔni déclarant bɛ si o baara de la ne ka minɛn ni minɛn donna 0 heure déclarant e bɛ to e b'i ka dossier déclaré de ne y'i ka dossier déclaré doyen fana sigilen de don ka dossier baara kɛ donc n'ale ka dossier baara kɛ k'e ka permis e ka permis bɛ signé e ka camion bɛ sɔrɔ ka bɔ donc n'o baara ma ban e bɛ si ye donc baara in daminɛna a nisɔndiya b'an na an bɛ si ye 24 heures sur 24 heures an b'o de respecté parce que o protocole min bɛ yen État ni opérateur ni ɲɔgɔn cɛ an ko an n'u ka client de opérateur ye donc f'an ko an b'olu satisfait ka jamana yɛrɛ fɛnɛ satisfait parce que produit bɛ ka ladon cogo jumɛn produit bɛ ka ladon n'i y'a lajɛ produit bɛ ka ladon ni jeli kɛnɛ de bon n'a bɛ ka ladon ni jeli kɛnɛ ye an fɛnɛ ka si anw ɲɛna o baara la pour que population fɛnɛ bɛ se k'o sɔrɔ nɔgɔya la
population ta ranke mais a bara bi ka kɛ kɛcogo min na pour que ara in fɛnɛ bɛ se ka bali o kɔ o bɛ déclarer ni kɔ la ni déclarer m'o baara kɛ administration douane fɛnɛ tɛ se k'a ka baara kɛ n'anw tilala an ka baara la olu sɔrɔ k'u ka baara kɛ au final olu bɛ ɲamara di minɛn ninnu kɛ bɔ ka taa u taga yɔrɔ jɔnjɔn na donc baara in bɛ kɛ o position la an kɔni nisɔndiyalen don a ko kɔnɔna la an kɔni b'a la deli jamana bɛ se ka taa basi la cogo min ya rabbi a diyara n ye an b'i fo i Sidibe. Monsieur le secrétaire général, j'imagine que vous êtes la deuxième personnalité de l'association après le président. Alors bi u ye caman fɔ pétrole ko kan i n'a fɔ madugu ma la jamana kɔnɔ an bɛ tila k'aw yɛrɛ ka foli fana kɛ sinon l'occasion do an ka foli kɛ aw la parce que bɛɛ i jɔyɔrɔ fa a ko la marchandise solide de produits pétroliers a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan association hakili la a bɛɛ baara kɛ i y'a mɛn an bɛ moto fana boli a ka ca Ala fɛ fɛn dɔw bɛ ka don mun ye furaw ni dumuni yɛrɛ ye koyi voilà bɔrɔ lankolon tɛ jɔ kuma dɔw la marchandise solide nin bɛɛ n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ bi an tɛ fɛ ka bɔ an ka sujet kɔnɔ ko waati tɔ ma di an bolo kɔrɔ an dɔrɔn invisibilité et responsabilité est-ce que min ye responsabilité fiscale ninnu ye o n'a nasiraw fɛ ka se responsabilité administrative ma est-ce que déclarons fana ou bien déclarons fana engagé wa ok an b'a fɔ hali bi Ala k'an bɛɛ sababa ya rabbi question faamuyara a bɛ déclarant engagé an y'a f'i ɲɛna cogo min na baara in bɛɛ ye déclarant de ye baara in bɛɛ lajɛlen ye déclarant de ye c'est à dire transit ta ye de bureau de transit tɔgɔ de bɛ k'a la sinon k'a daminɛ a daminɛ la fo ka taa se a laban yɔrɔ du départ jusqu'au magasin laban la déclarant de ka baara ye nin bɛɛ lajɛlen ye d'abord c'est lui qui est engagé pour le travail d'abord i bɛ ka faamuya ale de engagélen don baara in kɔnɔna la parce que k'a daminɛ n y'a f'i ye cogo min a daminɛ la fo ka taa se a laban na c'est pour cela je dis c'est comme n to ka exemple k'a bɛ comme garage chef de garage sigilen filɛ mécanicien de bɛ baara la tɔgɔ de b'ale la ale de sigilen don ale ta ye garage mais baara ye ninnu de ye a ɲana ninnu de don a tiɲɛna ninnu de don depuis le départ leurs responsabilités sont engagées fo ka taa se a laban na ils sont responsables même de tout i bɛ ka faamuya parce que anw de bɛ wolosɛbɛn dilan anw de b'a minɛn ka carte d'identité dilan la ka minɛn bila ka na n'a ye ka n'a ye jamana kɔnɔ jamana ni min ka kan ka tila k'o sara jamana ye ka minɛn di don an ka minɛn na bɔ n'an ye carte d'identité min da minɛn kan jamana b'a lajɛ fɔlɔ est ce que u ye min fɔ o don wa a numéro dafalen don wa a poids don wa a origine don wa a fɛn don jamana bɛ nin bɛɛ lajɛlen de jate minɛ fɔlɔ o bɛɛ b'anw ka baara hukumu de kɔnɔ ne bɛɛ lajɛlen lajɛra tuma min na ani droit min ka kan sarali la anw b'o sara c'est pour vous dire que notre responsabilité anw jɔyɔrɔ de ka bon baara in kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ depuis minɛn san yɔrɔ anw ka responsabilité bɛ yen fo ka taa fɔ minɛn jiginna yɔrɔ min et je profite franchement mes amis du bureau pétrole mes amis frontière là an b'u fo mais an ye fɛn dɔ ye aw ka plateau an b'an permettre an b'o fɔ jamana ye an ka baarakɛlaw encourager pour que minnu t'a kɛ u ka dusu ta anw ye baara in moteur ye a sokulu y'anw de ye mais on a vu que tout le monde a eu leur médaille bɛɛ ye médaille sɔrɔ gouvernement fan fɛ mɔgɔ ɲinɛna kɔ si tu vois que la douane fait 1000 milliards 200 milliards c'est les déclarants de anw de don si vous voyez que le bureau pétrole fait 24 heures sur 24 c'est parce que nous on a accepté mais on n'a jamais eu à discuter an ka ɲɛmɔgɔw pour que anw fana bɛ se ka ta da la cogo min na. Monsieur le secrétaire général, o yɔrɔ la ni an nana jamana ye jɔnjɔn di effectivement opérateurs pétroliers ma ani chauffeurs voilà les chauffeurs et apprentis. A dira opérateur ma a dira pétrolier ma a dira opérateur ma a dira chauffeur ma mais baara ye jɔn ye. Oui o yɔrɔ la n'an ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ jamana y'a kɛ n t'a dɔn ni aw lakodɔnnen kɔnɔ c'est à dire que aw ka faamu i filɛ ka min fɔ ne ye ne filɛ ka bɔ aw fana ka nin fɛn in kalama aw ka cɛsiri in kalama ja dɔn dama tɛ baara kɛ anw t'a kɔnɔna la pour que an k'o dɔn voilà n'i to i filɛ ka nin fɔ ne ni ɲɔgɔnna caman bɛ yen
ni t'a kɔnɔna anw t'a dɔn k'a fɔ ko aw yɛrɛ bɛ yen o anw t'o dɔn jɔn nana mɔbilitigi ka mɔbili nana jɔn y'a boli ka na fɛn y'a boli ka na mais est ce que risque ni fɛn minnu taara chauffeur fɛ mɔbilitigi dɔw ka mɔbiliw jɛnina chauffeur dɔw fatura an bɛ jamana waliman dɔn a ye o denw yɛrɛ don fɛn na la pupille de la nation o bɛ wele ko ni den 30 kɔ hakili la olu donna la parce que dɔw ni tora la mais est ce que o responsabilité yɔrɔ ye n'o engagement ye kasara ki nin di ka baara kɛ est ce que o fana bɛ o bɛ aw engagé est ce que aw fana engagé n'o yɔrɔ la kojugu a bɛ bɛ frontière min na anw bɛ yen minɛn bɛ bɛ frontière min na anw bɛ yen ok danger dan an bɛ kɔnɔna la minɛn bɛ débloquer bureau min na n'o ye bureau pétrole ye n bɛ profiter n b'a chef de bureau fo parce que elle-même elle a compris a y'a faamuya k'a fɔ insécurité bɛ cogo min a y'a essayé ka yɔrɔ dɔ labɛn pour que transfert bɛ bila sécurité la cogo min na. d'accord an b'a fɛ ka min dɔn nin yɔrɔ la sariya bulon don sariya bulon jɛmukan don donc maa caman bɛ u ta tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na vraiment an tɛ ka mɔgɔ lagosi an tɛ mɔgɔ wele ka damadɔ se mɔgɔ ma an ka nin y'a to ye mais nin yɔrɔnin in na médaille ko in ne ko ne m'a faamu cogo min na maa caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu b'a faamu mais an ye risque mun fɔ chauffeur ta ni fɛn ninnu alhamdulilayi nin kɛnɛ kan est ce que an ka laɲini t'a ye vraiment an ka laɲini tɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ka se ka kisi lakana ka se ka sabati jamana kɔnɔna na o ye jamana kɔnɔden bɛɛ hamina i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a engagement kan mais est ce que nin kɛnɛ kan k'a daminɛ opération in daminɛ na ka na se fɛn laban in ma est ce que aw ka mɔgɔ delila ka bana ala k'an kisi a delila ka kɛ wa a kɛra i n'a fɔ marifatigi ninnu binkannikɛla ninnu ka fɛn fɛ est ce que déclarant dɔ delila ka problème kasara sɔrɔ déclarant kasara sɔrɔ ne yɛrɛ ka bureau la ne ka déclarant dɔ bɔtɔ Laginɛ ka na an bɛ Scat dar'u ɲɛ ne ka bureau la ne ka déclarant ne y'a bila ka taa baara la yen c'est pour vous dire que chauffeur anw chauffeur voilà dɔ enlevera Djiboli u y'an ka déclarant dɔ enlever Djiboli chauffeur an b'an profiter an b'o fo chauffeur transitaire an y'olu ye fa kelen ba kelen u bɛ wulikajɔ min na an b'a dɔn kojugu an b'an profiter an b'o fo mais n bɛ k'a f'i ɲɛna c'est à dire que n'an y'a kɛ olu kun an bɛ a kɔlɔsi k'a jateminɛ fo yan souvent an bɛ da minɛnw kan awɔ an bɛ da minɛnw kan an bɛ na n bɛ tugu minɛnw kɔ an bɛ na minɛn nɔfɛ seulement jamana bɛ basigi jamana bɛ se ka maliyɛn bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min sinon médaille ko tɛ o lakodɔnni ani bonyamasegi o de don. a diyara n ye waati banna an bolo pewu monsieur le président a ka d'an ye ka tɛmɛ ni ka surtout bureau pétrolier mɔgɔw kɔni bɛ yan nɔ mais waati min dira ma waati banna an bolo ka bi sigi kun cɛ ni sigi an ka wele ka na an y'a ta mun kama lakodɔnnen don parce que on a bien dit hein, déclarant en douane au Mali acteur clé de la chaîne de dédommagement donc quand on dit que vous êtes acteur clé an ye mun faamu a la o kɔrɔ c'est à dire ka se ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan voilà an tora invisibilité et responsabilité bi sigi k'a kun cɛ e bɛ welewelekan jumɛn de lase jamana kɔnɔdenw ma faamaw ma opérateur bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ ka chauffeur kana ɲinɛ paranto kɔ vraiment an bɛ welewelekan lase jamana ka daminɛ jamana marabolo ma jamana autorités la ka na jamana chauffeur la ka na jamana apprentis la ka tila ka na jamana yɛrɛ fana déclarant la ani jamana journaliste mɔgɔ mɔgɔ wulila k'i cɛsiri nin ko in na an bɛ welewelekan da bɛɛ ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ welewelekan bila an ka jamana autorités ma mɔgɔninfin bibi in na an bɛ yɔrɔ min na l'engagement de chacun compte parce que aujourd'hui là nous sommes ni jamana ye a tɛgɛ claqué dɔrɔn a bɛ taa mɔgɔ fɔlɔ minnu jɔlen sɔrɔ ɲɛfɛ o y'anw ni surtout les déclarants aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bi douane ka recette kɛ il suffit seulement dɔrɔn transit ni chauffeur yi olu ka u bangana ni mobile ye dɔrɔn recette bɛ kɛ problème ye donc vraiment ni mɔgɔ minnu bɛ o baara la donc jamana fana ka tugu a lajɛ jamana bɛ bɛɛ dɔn maa si tɛ jamana tɛ maa min dɔn jamana de y'an ka baara lakodɔn sɛbɛnw na man tɛ se ka baara kɛ ni jamana tɛ et puis fana depuis délibération ni fɛn bɛɛ kɛla on a pu faire des démarches pour que a yira jamana la ah parce que an y'an sigi fɔlɔfɔlɔ la kɔrɔlen a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ko bɛɛ mana kɛ a mana ɲagami opérateur bɛ transfert wele chauffeur bɛ transfert wele jamana bɛ transfert wele douane b'a wele da baara kɛ na nin kɛ baara bɛ kɛ
mais une fois que bɛɛ bolo fɛn sɔrɔ ka ban transfert bɛ ɲinɛ i kɔ bon cette fois-ci déclarant a bɛ ɲinɛ déclarant kɔ bon cette fois-ci an y'an sigi de k'a lajɛ a bon nin ɲaniba goro min kɛra parce que jamana falenna jamana bɛ ka to kɔnɔ an bɛ ka taa ni changement de ye o an bɛ changement de kɔnɔ jamana kɔnɔ bon nin ɲaniba goro min kɛra anw ka consort bɛna k'a la jumɛn sinon an camarades minnu filɛ nin ye Biriki pétrole la an yɛrɛ don o don an bɛ t'u solliciter an bɛ tɛmɛ u ka bureau fɛ k'u fo waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'u cɛsiri k'u jija donc vraiment an b'an profiter nin fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a f'u ye u ka welewelekan bila ani yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ an ma deli ka i commissariat agréé douane wo i déclarant o an ma deli ka mɔgɔ kelen ko jamana ye mɔgɔ min wele k'a décorer ni transit kuma de k'a décorer fɛn merci beaucoup monsieur le président a diyara n ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn docteur Ali Kunba Mamadi Sala Sangare Mamadou Ibrahima Danbele ka se Amadou Sedi ma aw y'an ka weleli jaabi n'alima la k'a fɔ nin y'an sigi fɔlɔ ye ko in tɛna laban nin yɔrɔ in na whatsapp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛbagaw whatsapp numéro o bɛ ne b'o cɛ ni aw ni ɲɔgɔn cɛ waati nataw la aw ka ɲininkaliw na kɛ sababu wɛrɛ an ka se ka sigida wɛrɛ boloda an y'a faamu kama ni déclarant tɛ fɛn faamuna cogo la a bɛ n'a fɔ administration de douane tɛ baara kɛ n'o ma baara kɛ gɛlɛya dan don jamana kɔnɔna na o la an bɔra kalama bi cogo min na i b'a sɔrɔ maa caman min o bɔra kalama bi o la an bɛ déclarant fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo ka opérateur fo ka douanier fo jango bureau pétrolier an b'a maa bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiriw la ɲɛmaa n'o ye chef de bureau a n'a kɛ k'u bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo Mali chauffeur ko aw ni ce aw ka jamana ye aw ni ce aw cɛsiri la parandi min b'u kɛrɛfɛ an y'aw fo an y'a waleɲuman dɔn waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sera bulon kan bi waati banna bolo pep whatsapp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ jamukan sera bulon don Serifula Jabaramuso la salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh